sigira kunungo anga jamana faaba kono ne ale be tali kɛ anga buna hadamade hakɛ jateminɛli baaraw la no recensement ya amena kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la do tɛmɛna ka bɔ yen don ka ja sebalite anga farafina ja jamana duru jamana ɲɛmɔgɔw tun welela po faransi jamana ka Emmanuel Macron fɛ u taara amena kunnafondila dɔw ka lahaliyaw lamɛn o koɲɛ ninnu kan ka fara ninnu kan an bɛ taa jamana kɔ kan fana ka kibaruya wɛrɛw bila olu cɛma bi ka o kɛ aw jaza ye bi don kibaru kɛnɛ kan na. Nevu TV filɛbaw aw ni su nin ye laada latilema ye aw ye bi ye ka dɔ tarata ye ni janvier kalo tile 14 2020 an ka jamana kɔnɔna la aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati na an b'a fɔ aw ye ko aw ka aw bisimila ko nin ye kibaruya de bɛ fɛnsɛnni aw ye a tɔ tora aw k'aw danse ka aw masakɛ coko a kan ni ka kibaruyaw lajɛ a y'aw bisimila n y'a fɔ kibaruyaw daminɛna sisan k'a fɔ min ye waasa an ka Mali jamanaden hakɛ waati ni waati u bɛ jateminɛ min kɛ n'o ye ka maaw cɔw sɛbɛ ka maaw ka lahalayaw dɔn n'o ye recensement ye k'a dɔn k'a fɔ jamanaden hakɛ joli bɛ jamana kɔnɔ denmisɛnnin hakɛ joli farala jamanadenw kan jumɛnw tayana o baaraw labɛnni hukumu kɔnɔna la min ye an ka minisiriso min ɲɛsinnen don kisaw ma olu ye jɛrɛ dɔ sigi kunungo a n'a ko labɛnbaw jɛrɛ min ɲɛmaaya tun bɛ Adama Cɛmɔgɔ Jara bolo n'o ye a minisiri kofɔta in a kɛnɛ kanan na o ye hakilina caman di mun bɛ tali kɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun bɛna kɛ waasa ka se ka Mali yɛrɛ ka jamanadenw ka hakɛ dɔni jateminɛli baara ale duurunan kɛ n'o ye 5e recensement général de la population an ka jamana kɔnɔna la a kɛnɛ kanan na anw ka kibaruya ɲinina Fatumata Sidibe ani a ka jatala Umaru Traoré olu fana kun bɛ min bɔra a la an ka lamɛn. Ni y'a ɲɔgɔn ye sigi duurunan ye min kɛra jɛkulu mun ɲɛsinnen jamanaden hakɛ dɔni jate fɛ walasa ka jamanadenw hakɛ jate dɔn. Sɔrɔ minisiri min ye ministre de l'investissement ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye u ka nin ɲɔgɔn ye in kan. An ka sigi tun bɛ mun kan an ka commission nationale ministère ye mun sigi a gouvernement yɛrɛ ye mun sigi fana a bɛ ministère ka mara kɔnɔ o ye ka baara dɔ daminɛ a baara in a bonya ka bon kosɛbɛ baara in kun ye mun ye ka se ka jamanadenw ka jati kɛ k'a dɔn denmusow de cayara ou bien denkɛw de cayara k'a dɔn fana ko ni jati n'an ka dɔn denmusow bɛ furu san minnu na jumɛnw taara école la wa n'u taara école la u bɛ taa école la san minnu na fana ni an bɛna fɛn min bɔ jati na a ka bon an ma kosɛbɛ an ye nin information sɔrɔ o de b'a to fana gouvernement bɛ se k'i miiri a bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan ka se ka an ka jamanadenw dɛmɛ n'a bɛ kɛra vaccin ko ye n'a kɛra kalanko ye n'a kɛra kɛnyɛrɛyew sigili fana ye donc an nana o baara de la bi. Ministre de l'aménagement du territoire yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan a ye a jira n na k'a fɔ san tan o san tan u bɛ nin ɲɔgɔn ye in kɛ. Diɲɛ fɛn o fɛn fo jate de ka kala n'i t'i ka dudenw jate dɔn i tɛ se k'i ka du musaka i t'o dɔn wa jamana fana bɛ ten ni jamanadenw jate ma dɔn jamana maracogo fana bɛ gɛlɛya donc o de y'a to san tan o san tan an bɛ baara kɛ pour que ka jamanadenw k'u jate dɔn jamana fan bɛɛ la jamanadenw jate a ɲinina ka dɔn san 1976 o kɛra jateba fɔlɔ ye jateba filanan o kɛra san 1987 jateba sabanan o kɛra san 1998 jateba naaninan o kɛra san 2009 nin ye a jateba duurunan de ye an b'a fɛ ko jateba duurunan ko kɛ ka ban ka bɛn ni san bɛ san min na nin 2020 ma sɛn'o ka ban donc o la sa an y'a baara daminɛ a bɛ wagatinin bɔ mais jɛkulu dɔ sigilen bɛ sen kan n'o ye minisiriw bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna la pour que ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ an bɛ jate min na nin est ce que a bɛ ka taa bolo ɲuman kan ou bien fiɲɛ dɔw b'a la n'o bɛ se ka corriger an tun b'o ɲɔgɔn ye dilan bi. U tun bɛ kuntileniya min ɲinina o sɔrɔla bari jamanaden jate dɔnni ye koba ye jamana in ma. Ka aw ladɔnniya kibaruyaw kɔnɔ k'a fɔ kunungo an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen solila ka bila garaw la Bamako dugu kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ jɛrɛ jɛkulu min bɛ Bamako kafo duurunan n'olu kun y'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka kɛ ni kalandenw bɛ kɛnɛma waati min na n'o ye kalanfaw ka baara bila ye u kɔni y'u kunda an ka minisiri ɲɛma Jabala kan ka t'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ jira kalandenw ye laseli minnu kɛ kunungo n'u faw a ye o hakilina caman sɔrɔ jabaranin sanfɛ
min ye kɛlɛ fankelen lamɛnna i laban ni ye kiri tigɛ i tɛ jo sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la an wulila ka se minisiri ɲɛma Jabala la ka bilasiraliba dɔ bɛ kalanko la n'o ye Siyaka Jara ye o ye conseiller ye kalanko dɔnbaga don ale fana ye ɲɛfɔli mun kɛ yala danugula jumɛn bɛ lakɔli karamɔgɔw ani i k'a dɔn an ka jamana faamaw cɛ n'o kɛ mɛ samasamaliba ye n'u tɛ ka ɲɔgɔn faamu la ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye baara bila cari in kan an k'a lamɛn. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ekɔli ko jamana kɔnɔ fɛnba don ni gɛlɛya y'o sɔrɔ o jamana den bɛɛ ka wuli k'i jɔ o bɛ se ka bɔ yen cogo min na o de y'a to sagomɛ na an y'a laɲini ne tɔgɔ ko Siyaka Jara n ye conseiller primature la an y'a laɲini ka kuma salon min kɛra min tora ani min bɛ ka kɛ ɲina ka kow bɔ ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ salon ekɔli karamɔgɔw ka syndicat u ka ɲɛmu u tun ye walanbila kɛ u ye baarabila min kɛ san yɛrɛ gɛlɛyara kosɛbɛ ka d'a kan fo ka se mɛkalo ma kalan yobo yabara kosɛbɛ nka ala barika la mɛkalo Dr Bubu Sise kɛlen premier ministre ye a ye commission de conciliation o kɔfɛ a ye commission ad hoc dɔ sigi ka commission de suivi n'o ye baaraw minnu kɛra olu ka o baaraw olu kɔlɔsi u kɛko ɲuman o baara min kɛra Dr Bubu fɛ ala y'a kɛ gouvernement ani ekɔli karamɔgɔw ani an ka maaba minnu y'u da don ekɔli ko la bɛn kɛra kelen na ekɔli sera ka sira sɔrɔ san ma ca an bolo ekɔli karamɔgɔ tun ye laɲini minnu kɛ laɲini in bɛ t'i jɔ fɔ laɲini yɔrɔ 10 ɲɔgɔn na nka 10 in na u yɛrɛ jɛna kelen kɔ laɲini hakɛ ɲini tɔ tora 9 ye o 9 in fana na kalan bɛ daminɛ ɲina waati min na o y'a sɔrɔ 5 o banna o 5 min banna wariko caman de b'o yɔrɔ ninnu na a tɔ 4 min bɛ yen o ye papier ko ɲɛnabɔw ye o bɛ senna ka ɲɛnabɔ ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ u ka ɲɛmu u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye octobre kalo tile 4 primature la yan o ɲɔgɔn ye sen fɛ ekɔli karamɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ foli kɛ fɔlɔ u ye foli kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma ka gouvernement waleɲuman dɔn ka d'a kan salon u ye laɲini minnu kɛ u ka hakɛw a diriw ma o jariw ye u ye premier ministre Dr Bubu Sise fo ka da o yɔrɔ kan u ka ɲina laɲini o tɛ point caman ye o ye kelen pe ye o point kelen pe in o bɛ mun de nɔfɛ point kelen pe in sariya dɔ bɛ yen o kala 39 o kala kɔnɔ a fɔlen don ko ni dɔ farala baarakɛlaw sara kan dɔ bɛ fara ekɔli karamɔgɔw sara kan n'o ye 20% ye kɛmɛsira o kɛmɛsira 20 mais o sariya kelen fana min bɛ yen o baarakɛlaw olu ka hakɛ o bɛ ye fɛn min kɔnɔ o ye a bɛ fɔ ma statut général o ye baarakɛla bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hutumɛ min kɔnɔ nka ekɔli karamɔgɔ olu t'o hutumɛ kɔnɔ olu bɛ u yɛrɛ damana hutumɛ wɛrɛ kɔnɔ n'o ye statut autonome ye o statut autonome u ko olu ni article 39 in kalasira 39 in ka kan gouvernement ma ban o ma gouvernement ko ni sariya y'a fɔ olu tɛna ban ma nka a k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'a bɛ sariya kɔnɔ o ɲɛɲini na jɛkulu tun kan ka sigi ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ ko o jɛkulu kɔnɔ olu ka y'a kɔnɔ banban kɛ o ma jɛkulu in sigira ministre du travail o ka mɔgɔ b'a kɔnɔ ministre de l'éducation o ka mɔgɔ b'a kɔnɔ ministre de budget n'o ye waribon ye o fana ka mɔgɔ b'a kɔnɔ an ka maabaw n'o ye commission de réconciliation o cɛkɔrɔbaw b'a kɔnɔ ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ ka syndicat o ɲɛmɔgɔw b'a kɔnɔ
u ye tɔnsigi damadɔ kɛ tɔnsigi damadɔ in bɛɛ ma kɛ fɔlen na ekɔli karamɔgɔ an balimaw don an teriw don an dɔgɔw don an kɔrɔw don u ko u ma jɛn n'o ye mɔgɔw bilara k'u deli n'o ye cɛkɔrɔbaw ye n'o ye an ka maabaw ye k'a f'u ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi n'a ma fɔ ko foyi tɛ d'a ma o ka gɛlɛn mɛ n'a fɔra dɔ bɛ di a ye sɔnni na fɔlɔ jɛni jamana ka ɲɛma jɔ ekɔli karamɔgɔ sɔnnen t'o ma fɔlɔ nka an bɛ weleweleda min kɛ ka ɲɛsin an balima ekɔli karamɔgɔw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲinan an ye tɔnsigiba min kɛ n'an b'a fɔ a ma dialogue national o sen fɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ hakɛ ɲini o hakɛ ɲini bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ ka jɔ a bɛɛ ka ɲɔngiri fɔlɔ président de la république a bɔli sen fɛ télé la san yɛlɛmɛ na a ko hakɛ ɲini a bɛɛ ka ɲɔngiri fɔlɔ jamana taabolo gɛlɛya ka da o kan sɛndikaw ka tɔnba dɔ bɛ yen n'o ye INTM ye ka tile fɔnɔ télé la an bɛɛ y'a ye a ko ale t'a fɛ ka hakɛ sɛbɛnfura ka da ale ma ɲina ka da gɛlɛya kan ne hakili la n'o o bɛɛ kɛra an dun b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ekɔliden ninnu an denw de don ekɔliden ninnu an mɔdenw de don an b'a dɔn fana jamana si tɛ se ka jɔ ni ekɔli tɛ an b'a dɔn fana denmisɛnw olu de ye sini ɲɛsigi ye n'olu ma kalan ɲuman sɔrɔ jamana bɛ jɔ cogo di an ye nin fɔ ekɔli karamɔgɔw ye u k'a lajɛ u k'u ka hakɛ ɲini u k'a ɲɔngiri nka an balima ekɔli karamɔgɔw u sɔnnen t'o ma fɔlɔ o de la an bɛ welewele da kɛ ɲɛfɔli kɔfɛ an b'a ɲini u fɛ tuguni u ka hakɛ ɲini ni u k'a ɲɔngiri jamana bɛ gɛlɛya min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ka bɔ gɛlɛya la ni jamana bɔr'o la a tɔ min bɛ yen an na kuma o kan Saka Jara ale ye bilasiraliba ye n'o ye kankɔrɔsigi ye an ka minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale kɛrɛfɛlan na n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na bakurubaw la n da sera a ma fana k'a fɔ min ye Emmanuel Macron n'o ye faransikaw ka jamana ɲɛma ye ale kun ye wele bila an ka farafinna jamana 5 G5 Sahel n'o ye Burkina Faso, Mauritanie, Niger, Tchad ka taa se anw ka jamana Mali ma k'u ka taa u ka sigi ka fɔ kɛ min ye ka bɛnkan dɔw ta u ni ɲɔgɔn cɛ kokura Mali ka fara ni jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u ka hakilina jɔnjɔn jira min ye Faransi lakanabaw toli la an ka nin yɔrɔ kofɔta ninnu na ka kana sabati o wele kɛra cogo min na min ye kunungo ni jamana ɲɛma 5 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn a kɛnɛ kanan na po Faransi jamana kanan na bɛnkɛra hakilina kura dɔw kan min yɛrɛ la malidenw kun jigi ye min ye k'u bɛna taa o kɔni hakilina ma ta sabula a yɛrɛ k'a fɔ hali bi ka dɔ fara kow ka jɛɲɔgɔnya sira kan Macron yɛrɛ y'a sɛbɛnciya k'a fɔ sɔrɔdasi maa 220 bɔɲanko ko olu kɔni bɛ a bolo kɔrɔ n'a mago b'olu la tun olu bɛna fara a kan o kuma an ka jamanadenw hakilina ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnyana kunnafoni dilaw olu mun ye ko in yɛrɛ a sɛbɛn caman m'olu bolo Aminata Daɲɔn ani Bakari Kɔnɛ olu ni kunnafoni dilaw ye hakilina di k'a kow kan u ye min sɔrɔ k'a fɔ anw ye olu ka hakilina la an k'o lamɛn G5 Sahel jamanakuntigiw ni Faransi jamana ɲɛma u ka nin ɲɔgɔnyeba in mun kɛra Faransi jamana kɔnɔna na po dugu la a kun cɛra kunungo tɛnɛ ɲɔgɔnye in kɔnɔna na u ka hakilina falenfalenw bolila fɛn caman kan n'o dɔ la kelen G5 Sahel jamanaw ka lakana ka bɔ banbagaci walew ma wa ko dɔ fana bɛna fara Barikani cɛdenw kan dugu ninnu kɔnɔna na n'u bɛ wele ko Takuba maa caman de y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kɔfɛ ko u sigilen de kun ni jaabi mun ye ko u m'o mɛn wa ko fili dɔɔni bɛ Faransi jamana ɲɛmaa ka kuma dɔw la ne ye ko in ye cogoya min na a ye ne ɲugun dɔɔni parce que ni rencontre in jate minɛ a bɛ Mali de concerné en réalité ko in bɛɛ bɛ Mali de kan bon an ye image minnu lajɛ an ka président Ibrahim Boubacar Keïta u y'a accueilli cogoya min na on a compris que dɔgɔyama de don parce que Ibrahim bɛ na waati min na ni u ka protocole nana ka na kunbɛn a ka garde rapproché b'a nɔfɛ k'a bɛ taa waati min na o sera barow ɲɛ bon an b'a dɔn un président de la République n'est pas un petit quelqu'un n'o nana a ko k'a bɛ taa ka garde rapproché nɔfɛ aw sera barow ɲɛ
o ye dɔgɔyama dɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana kuntigi ma o kɔfɛ ni rencontre in bɛɛ lajɛ sigi fɛn fɛn kɛra normalement Ibrahim Boubacar Keïta de tun kan ka ye Macron kɛrɛfɛ à tout moment mais tuma bɛɛ n'i y'u sigilen tuma dɔ la i t'a sɔrɔ Idriss Déby b'a ni Macron cɛ ou bien Issoufou b'a ni Macron cɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu o ye fɛn ye fɛn min a kɛkun ye min yɛrɛ ye fɔlɔ olu tɛ ka bonya sɔrɔ a kɔnɔna na maintenant ni Macron ka kuma ninnu lamɛn i b'a dɔn ko tuma dɔ la a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka min fɔ parce que a ko k'anw ka nord fanfɛla k'a ka bon mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka sécurité min kɛ yen nɔ k'a ka bon u ma o tɛ tiɲɛ ye o bɛɛ b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye n'i ye an seginna kɔfɛ dɔɔnin k'a daminɛ kɔ na Faransi nana intervention min kɛ a ma tɛmɛ 7 jours kan u y'a daminɛ kɔ na Gao Tombouctou ka yɛlɛ k'a bɛɛ furan 7 jours a ma tɛmɛ a kan mais comme on peut comprendre que à 7 ans u bɛ munumunu salo la c'est qu'il y a quelque chose et puis effectivement mun fana fɔ 220 militaires o bɛ se ka mun n'a sɔrɔ u bɛ ka min fɔ ko kɛnɛ ka bon 220 militaires bɛna mun de kɛ France an dɛmɛbaga bɔ dɔ de mais France tɛ se ka kɛ an yɛrɛ kunko ɲɛmɔgɔ ye quoi ce n'est pas possible réellement donc n'an ka chef d'état ma lajɛ k'a lajɛ réserve mun b'an bolo comment an ko o réserve bɛ dilan cogo di a force bɛ dilan cogo di comment les préparer u yɛrɛ bɛ préparer cogo di kɛlɛ in yɛrɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ nous pensons que vraiment pour que et qu'il y ait des états généraux ici sur nous pour que réellement militairement politiquement et puis socialement on a ce terrorisme kuma anga fo a club la solution c'est extérieure la solution c'est africain c'est sahélien et puis c'est malien do ya ira ka fo ko ga do fara barkan cedon ka anga jamana konnana ko bina ke digun wɛrɛ ka fara do wɛrɛ kan mɔgɔ ko tɛ o parce que hali ni diɲɛ faransi sɔrɔdasi bɛɛ nana yan tant que u ma système falen a bɛɛ y'a kelen ye e yɛrɛ ka lajɛ kɛ moyen b'u bolo avion b'u bolo fɛn bɛɛ diɲɛ marifa fɛn kɛlɛkɛla bɛɛ b'u bolo kɛlɛkɛminɛn bɛɛ b'u bolo mais o bɛɛ la tuma bɛɛ a dɔw la o tɛ tɛmɛ kilomètre 1 kan 2 kan an ka sɔrɔdasi bɛ faga fan bɛɛ fɛ mais ni fɛn fagalen kɔfɛ o bɛ to avion ta k'a fɔ yala k'u bɛ terroriste gɛn ne fɛ mɔgɔ ko tɛ o c'est pas parce que barkan min be o katago nombre ko tew hal ni France surasu ben nana ya fo ci ko mina tangu ma système fallait tangu ma jaaye ak fo ko fo te nyana bo peut-être o nafa o nécessité do de fana yira parce que problème est mi c'est vrai ni bebe nan frustration do bi fara effectivement imana ja ko mo jama mo hakele ko moyen le ka fo ku tala ka solution yini pour moi jama cha nombre te mais au moins mɔgɔ ka résultat ye faut ça fait yode il s'agit al nuye mɔgɔ bakele wɛrɛ fara ni kan ni mɔgɔ ma résultat ye nafa t'a la dɔw fana ka laɲini ye k'a fɔ ko maaw kan ka sɔn ni hakilina kura ye ma sabula ko maa t'a dɔn mun b'a kɔfɛ fanga sigi an ka lajɛli kɛ n'u nana n'u bɛ se ka dɔ fara lakana kan walima n'u nana ko tɔ bɛna tiɲɛ de wa fanga sigi ko kɔnɔ mais an kana ɲinɛ fana k'a fɔ ko anw de ye laɲini kɛ surtout Mali Français sɔrɔdasi ninnu kana an fɛ yen nɔ bɛɛ bɔra kɔnɔ a ta kɛ kalama a y'a sɔrɔ an bɛ transition na jɔn da ye ci bila u ma k'u kana Français sɔrɔdasi opération Serval ale yɛrɛ nana Mali la a san 7 na an b'o de la bi an bɔra Serval la an nana Barkhane na donc ne bolo halisa maa tɛ se ka fosi fɔ tant que u mana n'u nana parce que baara ni sen kura de donna la ni kura de donna la fo an k'an sigi an k'a ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛ n'a tɛ ɲɛ maa tɛ se ka fɛn fɔ a la bi o fana kɔfɛ tuguni min ka gɛlɛn anw maliyɛnw ma c'est vrai o ye Sahel dugu bɛɛ ta ye min tun ka gɛlɛn maliyɛnw ma o ye Kidali ko ye parce que anw maliden caman bolo Mali sɔrɔdasiw tɛ ka se ka taa Kidali nka Faransi sɔrɔdasiw bɛ yen o kumakan in kan jamana ɲɛmaa ninnu y'u kan di k'a fɔ k'u b'a la ka baara kɛ walasa Mali service baarada minnu kan ka segin ka taa Kidali olu ka segin teliyara ka taga sɔrɔdasiw fana bɛna segin ka t'u sigi k'u ka se k'u ka lakana baara kɛ Kidali kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa fanba hakilina ye k'a fɔ ko Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kan sabula k'u dalen don an ka cɛdenw na k'a fɔ k'u bɛ se ka jamana bɔ bolo la Aminata Daɲon ale ka ɲinini tun ye ninnu ye bɛɛ ni hakilina don nin ko in na nka anw bɛ min ɲini dakurunya kelen fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ŋaniya jɛlenya na Mali ka basigi jolibɔ in ka dabila badabada bɛɛ i n'a fɔ Mali kun kolo sumalen cogo min na a bɛ se ka kɛ ten
o de y'an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ala ka bɔda ɲuman di an ma kibaruyaw la an y'a jateminɛ fana k'a fɔ an ka jamanaw kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka fara kɛnɛya tigilamaaw ani lakanabaw kɛlen don ka fɛɛrɛ bolo dɔ sigi sen kan n'o ye ka bolomafɛn sentɛli dɔw bila maaw ka bolo kan kɛrɛ ɲɛna ni bana cunni yɛra mun na walima kasara jugu ani banabaatɔ gwɛlɛnw olu bɛ se ka ta joona joona teliyala ka kɛnɛyasow sɛgɛrɛ waasa ka se ka dɛmɛ don u ma kɛnɛya bunakun kan minnu bɛ wele nasarakan na ko ambulance a bɛ kɛnɛyaso caman bolo a bɛ hali kasara kunbɛnnaw n'o ye protection civile maaw bolo ni kasaraw kɛra u bɛna maaw ta nka a yera k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ u ka baara kɔnɔ sabula n'u nana banabaatɔ gwɛlɛnw ta yanni u ka se ka kɛnɛyasow lasɔrɔ waasa ka maaw ni kisi gɛlɛya caman de bɛ sira kan na ni o ye bolimafɛn wɛrɛw sɔsɔni bɛ kɛ u ɲɛ n'o ye mobiliw ni mototigiw ye maaw kɛli ka sira di u ma maa caman mi fasaya o kɔnɔ a yera k'a fɔ faamuyabaliya don wa walima munfɛn de don walima sirantɛɲɛ de don an ka jamana kɔnɔ Christine Abibatu Dara ale ni Umaru Tarawele ye a jate bi k'a fɔ o na wuli ka jɔ ko kan u ye min sɔrɔ an kan an ye o ko kan an ka jɛ k'o lajɛ an ka jamana kɔnɔ ambulance jɔyɔrɔba bɛ yen n'an ko mobili telimani walima banabaatɔ ta mobili sabula ko ni kasara kɛra olu de bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ ta k'u lase furakɛyɔrɔ la okumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ye u ka baara nɔgɔya ni ambulance mobili kura ye n'u ko ambulance médicale o de bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ furakɛ joona san'a ka se dɔgɔtɔrɔso la wa an bɛ aw ladɔnniya ko danfaraba ni ambulance tɔw cɛ n'a fɔra ko médicalisation o ye i b'a fɔ min banabagatɔ mago bɛ se fɛn o fɛn ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na c'est-à-dire de façon préambule i b'a sɔrɔ a bɛɛ dɔ bɛ nin kɔnɔ n'i ye mobili in kɔnɔna jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ kɛ o bɛ f'o ma ko tensiomètre o b'a kɔnɔ dɔ fana bɛ yen a bɛ f'o ma ko défibrillateur ça c'est uniquement pour réactiver les cœurs donc o fana b'a kɔnɔ bon il y a les saturomètres et puis a bɛɛ b'a kɔnɔ quoi en un mot c'est purement armé donc i mago bɛ fɛn fɛn ma comme soin d'urgence a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ bon danfara min b'a ni dɔ in cɛ an ka ambulance dɔw ninnu i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen ni minɛn ninnu dɔw b'a kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ personnel de santé de tɛ olu kɔnɔ mɔgɔ min bɛ don nin kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de bɛ don a kɔnɔ donc ale ni équipage fila bɛ fara olu kan parce que dɔgɔtɔrɔ kelen bɛ bila yan fɛ kelen bɛ bila kɔnɔna na et puis chauffeur ni an dɛmɛbaga kelen a bɛ f'o ma ko équipier an bɛ aw ladɔnniya ko ni ambulance médicale kura n'a bɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ waati damadɔ bɔ k'a ye wulikajɔ 100 ni kɔ de kɛ wa k'u b'a sɛbɛntiya k'ale kɛra sababu ye ka nin dɔw kisi an ka bɔli o b'a yira ko victime minnu bɛ yen u degunnen don kosɛbɛ donc vraiment a ka kan équipe médicale ka bɔ ka taa se o victime ma sur le terrain kasara y'a sɔrɔ yɔrɔ min na ka se ka dɛmɛ ɲɛnama don a ma walasa ka nin kisi an ka se ka conditionner ka ɲɛ ka se hôpital la a ka ca ala fɛ an taara fɛn fɛn kɔnɔ la ala y'an dɛmɛ an ye baara mun kɛ sen k'u ta k'u ladon u ni fura mun ka kan k'o d'u ma u ni traitement mun kan k'o d'u ma k'u ni stabiliser k'u ka se kɛcogo ɲuman na hôpital la ani hôpital mɔgɔ bɛ se k'o sɛbɛntiya Gabriel Touré ni hôpital du Mali mɔgɔw Congé b'o la Luxembourg b'o la vraiment an ka baara ye nin caman kisi o daminɛnen ka na sisan na après an bɛ sortie 148 sorties médicalisées. Baara bɛɛ gɛlɛya b'a la directeur régional lieutenant-colonel Adama ale y'a yira k'a fɔ k'olu ka gɛlɛya fɔlɔ ye maaw ye sabula ko maaw tɛ u ka nɛgɛjuru sira kɔrɔlen ni kura dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ sɔrɔ numéro min na u t'a numéro dɔn kosɛbɛ an kɔni bɛ tilen k'a fɔ an b'a fɔ tubabukan na an b'a fɔ bamanankan na 80 12 0 an b'a fɔ ka caya kosɛbɛ mais halisa dɔw bɛ taa u bɛ 112 bolo u bɛ 18 bolo u bɛ tila ko n ye pompier wele ni kasara kɛra an tɛ la sɔrɔ a la n'u ma se k'o sɔrɔ polisiw ka numéro vert minnu fana bɛ yen u b'olu fana wele n'u y'olu wele olu fana b'a n'a sɔrɔ parce que arajo b'an n'olu cɛ o y'a fɔlɔ ye ni an la sɔrɔ la an bɛ na joona. o kɔ gɛlɛya filanan ye min ye a ka fɔ la k'o ye sirako gɛlɛya ye sabula
k'ale n'u y'u ka mangani kala n'o ye citerni ye ko sira sɔrɔ man di. An ka nali joona an bɛ se ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ sira kan o ye minnu tɛ sira di an ma parce que n'an ye mobili sirɛni kala fo mɔgɔw k'a dɔn de an bɛna taa kungo dɔ de la ou bien banabaatɔ de b'an kun donc an ka ko taabolo de y'o ye circulation na an ka ambulance o an ka tasumafaga mobili o n'u kɔni ye mankan mɛn ka bɔ pompier mobili fan o fan n'u kɔni ye mankan mɛn ka bɔ k'a bila u kunna ko urgence de don kasara bɛ dɔ kan ou bien kasarabaatɔ dɔ b'an bolo an bɛ fɛ k'a fɔ bamakɔkaw ye o k'o de faamuya pour que ka baara nɔgɔya. Kuma kuncɛ la a ye wele lase malidenw bɛɛ ma yaasa k'u ka baara nɔgɔya. Protection civile bɛ yan population de kama mɔgɔ sugu bɛɛ ye kelen y'an bolo an bɛ yan mɔgɔ n'u ka bolofɛn lakanali de kama donc u k'o faamuya tuma bɛɛ an sigilen bɛ fana k'u ka weleli ma kɔnɔ an ka da yɛlɛlen don fana ni mɔgɔ n'i nana i mago bɛ kibaruya fɛn fɛn an b'a d'i ma an seko ye min an b'o kɛ la o de y'an jɔyɔrɔ fana fasoko la donc n'u ye mankan nin mɛn halisa an bɛ segin a kan u k'u jija cogo bɛɛ la u ka sira d'an ma. Ayiwa sa a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka ambulance bonya siraba kan. Tabarikala Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu tun bɛ k'an filɛ kabi nɛgɛ kanɲɛ 21 sanga gansankolo ka bila nin waati in na kibaruyaw sera u kuncɛyɔrɔ la an nisɔndiyalen ye min lase aw ma Masara Mani ko do bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan ni ye fɛn min sɔrɔ bi o na i ko jɔsi tɔgɔ la i ka tɛmɛ ni yɛrɛ i ka Ala deli ka se ka sini yira i kɛnɛ na ka garisɛgɛ wɛrɛ di i ma Mali Ala k'a basigi Ala ka bɛɛ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka su wɛrɛ d'an ma.